kuntala ka suru an ka kun ɲɔgɔn na an ka da ɲɔgɔn na bi ale kun do kosɛbɛ maa min do a tun bɛ hinɛ kosɛbɛ maa min do a kun ma jiginen do baarakɛla do wa min ye maa min ye fana hakilinaw tun bɛ a la nka n'aw bɛnna min kan i k'o bɔ a sira fɛ dɛ ni Sadio ko 9h ni 9h min sɔrɔ ye o y'o bannen ye dɛ kɛra fala ye kɔrɔkɛ ye o la sa waleɲumandɔn kɛnɛ kan a ko ale bɛ se ka mun fɔ o ye k'i lafiya i b'a sɔrɔ Sadio ani kuranɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛ ka sigiriw kɛ kuma caman min ye u ye dugutaa fɛn fɛn kɛ n'u taara yɔrɔ minnu na a ka lafiya waatiw tun bɛ bɛn o de ma ko ale bɛ se ka min fɔ yɛrɛ ko maa min nana ka na bi a ka so kan a tigi nana sɔrɔ a bɛ seli tapi kan han a bɛ ka Ala deli waati min ko nin gɛlɛya in de ye a sɔrɔ o waati fana na k'a to a ka Ala deli 12 la ko maa min ka baara kɛra nin ye maa min ye wolomasiri tabaw sankɔrɔta a ka denbaya n'a ka du ani a kɔrɔkɛw ka taa se bɛɛ lajɛlen ma fala ye k'u bɛ foli kɛ u ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye Sadio Kamara ye ni sɔrɔdasiw bɛɛ tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɔgɔn lajɛw la a tun b'a fɔ k'ale de ye bɛɛ kɔrɔkɛ ye yaasa baro bɛ se ka ja cogo min maa si tun t'a sɔsɔ o la wa a ka minisiriya alu boyi ko k'o ma bali foyi la dɛ ko kuma bɛɛ k'i tun bɛ Sadio de ye min ye teriw limanaw balimaw ni baarakɛɲɔgɔnw olu ka kɛnɛw kan a kɛra janaja ye o a kɛra denkulu ye o a kɛra furusiri ye o ko minisiriya ma Sadio bali o la min ye maanifinya taamali ka taama ka don du kɔnɔ ka taa maaw fo ka ye jamajɛrɛw kɛnɛ kan a ka baarakɛlaw ni maa wɛrɛw ko wa ko hali kɔsa in na hakilina laban min tora ale la a ɲɛ bɛ Sadio la a bɛ ka taa fure dɔ su don ko o kɔni kɛra a bolo laada ye waati bɛɛ lajɛlen ye fo ni a ma fɔ a ye ko maa min ye nin kɛ k'i cɛ siri ka kɛ wolomasiri tabaa ye wolomasiri tabaa ɲɛmaa ka k'o ye ka tila tuguni na kɛ olu ka minisiri ye ko k'an ka fo k'an ka tanu a ko Sadio kɛlen minisiri ye fana fala ye ko min ye jagokɛla dɔ o nana ni warimuguba ye k'a bɛna di Sadio ma Sadio malomamɔgɔ don a ka danaya b'a kan Sadio ko wari ale tɛ se wari ma nka min ye a terikɛ in ye a ka taa kɛ ka min ye u ka maternité n'o ye Kati maternité a ka taa kɛ k'o dilan sabula ale Sadio yɛrɛ bangena ye a bɛ fɛ o maternité ka falen nka musaka in ale bolo tɛna se ka so ma ko baara in kɛra o cogo la o sera ka yɛlɛma Sadio ko tasibila kan ka k'a ye Kidal san 2020 ani san 2012 san waati gɛlɛma tun bɛ tuma min na fala ye ko Sadio tun bɛ wari de bɔ a kun yaasa tɔ minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ u ka se ka na cogo min na ka na furakɛ a bɛ dɔw ka denbayaw dɛmɛ a bɛ dɔw dɛmɛ ni musakaw ye yaasa cogo min na u bɛ se k'u ka baara kɛ min y'o baɲumankɛya baara n'o waleya ɲuman ye ko Ala k'o k'a ye alijinɛ sara ye bi ko Alu Boyi Jara ko ale b'a fo k'a waleɲuman dɔn ko sabula mun na cɛkɔrɔba ka dɔgɔ ani maa ka dɔgɔ maa min bɛ yen ni Sadio y'o dɔn ni a m'a fɔ ko ka o tigi lataa hiji la min ye a ka minisiriya o m'a bali fana ka taa jamajɛrɛ kɛnɛw ni lajɛ kɛnɛw bɛɛ lajɛlen kan min ye Alu Boyi Jara ye a ko k'u bɛ se ka tasibila de kɛ Sadio ye a n'a ka denbaya ye a musow ye a ba n'o yɛrɛ baw ye a denw min y'a balimaw ye a maa bɛ bi n'o ye wolomasiri taba baara kɛ k'an kan ka waso ni Sadio ye olu mɔni hunu n'a ye baara kɛ olu wasolen don n'a ye bi wasolen don n'a ye sini wa min ye dusukasi min tun bɛ olu la o foro la sabula u y'a dɔn k'a fɔ Mali cɛba Mali den ɲɛnɛma Mali yɛrɛwoloden Mali maa min bɛ yen ni a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ maa min ni o nɔrɔbila bɛna sɔn ka gɛlɛya Mali bolo kosɛbɛ ko an y'o de binna ko wa ko ni yiriba binna kɔnɔw bɛ yɛrɛkɛ nka yiri in ko an k'an jija a ye fɛn minnu sɛnɛ a ye fɛn minnu bila an ka se ka olu sigi sen kan yaasa Sadio ka somayɛlɛmali a kana kɛ fu ye an ka jamana bolo Alu Boyi ni y'ale ka kuma la kunbabaw ye fala ye min ye kɛnɛ kan ye sa an yɛrɛ ka cilen n'o ye Famara Berete ale tun bɛ sɔgɔmada in na yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ miniti 3 kɔnɔna na ale min salo an ka jɛ k'o lamɛn a bɛ fɔ ko si janya tɛ nka si kundala surun kɔnɔ ye baara ni wulikajɔ minnu kɛ o de bɛ to kɔ tarikuw la i nɔfɛ a buruna sifinnakɛya la k'a to san 47 dɔrɔn na an ka jamana fintigilakaw ka minisiri général d'armée Sadio Kamara ka sanga ni a ye wulikajɔ ni baara mun kɛ faso kumabɔli la ni a nin toro sira fɛ jamana ɲɛmaayaso ye tasibila kɛnɛkɛrɛnlen min sigi ka ɲɛsin cɛba in ma malidenw ma to ko kɛnɛ in kan malidenw ma to kɔ kɛnɛ in kan u bɔra ka caya i n'a fɔ dakɔnɔ Mesdames, Messieurs,
Nous vous prions de bien vouloir vous lever pour saluer l'arrivée de la dépouille mortelle. AEC jamanaw tɔgɔ la Burkina Faso kɛlɛcɛw ka minisiri ale ye kɔrɔfɔta ka seereyalikaw ni dɔwdon kɛ ka ɲɛsin an ka cɛba in ma kɔfɛ an ka jamana gouvernement bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la premier ministre général division Abdoulaye Maïga ale ka sɔrɔ ka laseliw kɛ Sadio Kamara ka ɲɛnamaya kɔnɔ a y'a nindili min kɛ jamana ma ni ka wulikajɔ mun kɛ ka juguw kɛlɛ Abdoulaye Maïga ka sɔrɔ ka maliyɛnw wele ko ni tun ka kɛ waati ye fara ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ se ka ɲɛsin jugukɛlaw ma k'o kɛlɛ an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la jamana ɲɛmaayaso ka jɔnjɔn dibaga grand chancelier de l'ordre national ale ka sɔrɔ ka kɔrɔfɔw ta jamana ɲɛmaa tɔgɔ la